سورة العاديات. Ni adiyati sura ye, o ye awa so minnu bɛ boli ka taa jihadi la, ale bɛ kali n'o so ninnu ye. Sura da ye nin ye. مكية. Makan sura don. وآياتها Ka ayaw jate 11 آية. Aya 11, o y'a dakuruɲɛw jate. نزلت A jiginna بعد سورة العصر. Lasara kɔfɔli, o sura kɔfɛ. بسم الله. Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye, Ala min ye الرحمن hinɛ labɔlen tigi ye, الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. والعاديات ضبحا. Ala ko n ye n kale ni so yaadalenw ye, awa mankan cilaw la, so min bɛ yaada, so kɔgɔlenw n'u bɛ boli ka taa jihadikɛyɔrɔ la, u bolitɔ u bɛ mankan bɔ. Ni jihadisow bɛ taa, so n'a bɛ boli la, u bɛ mankan dɔ fɔ, uh uh uh, so ta k'a ɲɛ o ye, o mankan in bɛ bɔ o kɔnɔ na dɛ. Ala ko a ye kale n'o so ninnu ye. والعاديات ضبحا. N ye n kale ni so yaadalenw ye, mankan cilaw ye. فالموريات قدها. N ye n kale ni tigɛlikɛlaw ye tanɛgɛ la. O so ninnu, jarisow, u taatɔ fajiri fɛ, u bɛ tanɛgɛ de tigɛ. Tanɛgɛ ye bɛlɛ fasɔn dɔ bɛ yen, su fɛ n'i y'u caro ɲɔgɔn na, u bɛ tasuma bɔ. N'i y'u caro ɲɔgɔn na, u bɛ tasuma bɔ. U b'a fɔ ko tanɛgɛ, biriketi misali y'ale ye. Ɔ, ni o bɛlɛ in ka ca dugukolo fan min na, ni sow bɛ boli, so ntɔrɔn bɛ bɛlɛ ninnu gosi ni fanga de fo k'u caro ɲɔgɔn na. Ni jari sow bɛ taa fajiri fɛ, n'i y'u sen kɔrɔla lajɛ, a bɛ k'i ɲɛna k'u bɛ ka boli tasuma de la. Tasuma de bɛ caro u sen kɔrɔ, tasuma de bɛ caro u sen kɔrɔ. Fanga min b'u la, u bɛ jigin bɛlɛ in kan ni cogo min ye dɛ, bɛlɛ ninnu bɛ ɲɔgɔn gosi gosi, tasuma de bɛ bɔ. Bon, o jari so ninnu taatɔ, Ala kalina n'o de. Mun bɛ kali? Mun ye tigɛlikɛlaw ye tanɛgɛ la. فالمغيرات صبحا. Mun ye banbebaw ye ni bolikɛlaw dɔ sɔgɔma joona fɛ ka taa boli kafiri dugu kan k'u ci. Boli o de filɛ, fajiri da kuma ka taa bala kafiri dugu kan ka sin k'u ci. Ala ye kali n'olu de dɛ. Nka balana min don, o don balali don, n'o tɛ silamɛw tɛ se ka taa bin kafiri dugu kan ka se ka u fa tɛ nɔ dɛ. Ci de bɛ taa k'a wele ka taa silamɛ ma. N'a banna, a ka dugu bɛ fara an ka jamana kan, an b'aw mara, a bɛ nisɔngɔ sara an ye, an tɛ fɛn k'a la, a bɛ to a ka diinɛ na. N'an y'an ta faamuya don min na, n'a don a la, n'an m'a faamuya fana, b'a la, fɛn tɛ kɛ o la. N'u banna o fana ma, ha, a tɛ silamɛya, a tɛ fara an ka jamana kan, bon, an bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ. A tɛ sɔn na, an tɛ sɔn. A n'a tɛ sɔn o la, a y'a labɛn dɛ, an fana an tɛ se ka da o la an kɛrɛfɛ tɛ nɔ. N'a tɛ fara an kan kɔni, a tɛ don an ka mara kɔnɔ, o la an fana tɛ se k'o to yen. O la a y'a labɛn, an bɛ na o kama. O bɛ f'u ye. Ɔ, ni na kɛra o kama don min na sa, hali bi o kɛlen in don dɛ, a bɛ wele ka taa nin saba de ma. N'a ma sɔn sa, awa, muru bɛ kuma ni ɲɔgɔn cɛ. Ɔ, o don u bɛ sɔli ka don dɔw kan kabini fajiri han ka datugu fo ka taa diɲɛ wuli. O tɛ datugu fo ni diɲɛ bɛɛ kɛra silamɛ. Ni diɲɛ bɛɛ silamɛna tuma min na, o la jihadi bɛ dabila. Aa, na ni silamɛw m'a kɛ, u bɛ jurumu de sɔrɔ. Ni dɔw b'a la, a jurumu bɛ bin ka bɔ tɔw kan. Aa, ni dɔw b'a la, a jurumu bɛ bin ka bɔ tɔw kan. Nka ni silamɛ bɛɛ ye jihadi dabila, a jurumu bɛ silamɛ bɛɛ sɔrɔ, diɲɛ silamɛ bɛɛ b'a juru sɔrɔ. Nka ni dɔw b'a la, kaba b'a la, fardu kifaya dɔ k'a fɔ bɛɛ de k'a kɛ, ayi, ni dɔw b'a la dɔrɔn, a bɛ bin ka bɔ dɔw kan. Nka ni bɛɛ de y'a dabila, ka weleli bila, ka mɔgɔ wele ka taa silamɛ ma k'o dabila, ka kɛlɛ kɛ diinɛ bɛ sankɔrɔta k'o dabila, a n'o kɛra, silamɛ bɛɛ bɛ jurumu sɔrɔ. Nka tant que ni dɔw b'a la, awa, a bɛ bin ka bɔ dɔw kan naam. فأثرن به نقعا. N'u ye gɛn, n'u ye gongo jɛnsɛn o yɔrɔ in na, a jaarikɛyɔrɔ, gongo de bɛ wuli. Mɔgɔw bɛ kɛlɛ la, sow yɛrɛ bɛ kɛlɛ la. Ha, jihadi la, sow yɛrɛ bɛ kɛlɛ kɛ. O la ni kɛlɛ kɛra, ni kɛlɛ banna, fɛn min mana sɔrɔ n'a bɛ tila kɛlɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ, u bɛ so ni yɔrɔ bɔ. Jihadi taala, n'i taara fali kan ani n'i taara so kan, kɛlɛw tɛ dɛ. N'i taara fali kan, foyi tɛ d'i ma i yɛrɛ ka sara in kɔ, a bɛ komi i taara i sen na. Nka n'i kɔni taara so la, maa fila ni yɔrɔ de bɛ di so kelen ma. A bɛ komi sotigi jaarikɛyɔrɔ la, ni kɛlɛ banna, ganima min bɛ tila, sotigiw bɛ sara saba saba de ta. I ka so sara fila, i yɛrɛ sara kelen. Ni u bɛ gɔngɔ jɛnsɛn yen nɔ. Ciden salama ko ni mɔgɔ mɔgɔ ni donna jihari gɔngɔ na ka tila ka taa don jahanama sisi la k'o tɛ kɛ. Jihari gɔngɔ ka don i nun na, gɔngɔ ka don i nun na ala ko kɛlɛ la, jahanama sisi ka tila ka don o nun kelen na k'o tɛ kɛ. فأثرن به نقعا. N'u ye jɛnsɛli kɛ o yɔrɔ in na gɔngɔ na. فوسطن به جمعا. Ni ka camancɛ ka yan kafiri jamana ka taa don kafiri jama cɛma ka kɛlɛ kɛ. O jihadi sɔn ninnu de ala ko ale ka lan'olu de o la k'ale jaabi ye mun ye. Innal insana li rabbihi lakanud. Ale ko ɲini de ko hadamaden ye kana gɛlɛn ye a mari ye dɛ, hadamaden ye kana gɛlɛn ye dɛ. Ala de ye dan k'i ka fɛn bɛɛ kɛ. Ɔ e ko ko ala ma ko n'o ye faga k'o tɛ se k'e kolo, ko n'e kɛra bɔgɔ ye k'o tɛ se k'e kolo. I fɔlɔ kun ye mun ye? I danna ka bɔ ji la, ala ma dɛsɛ k'i dan ka bɔ ji la, i bɔgɔlama a bɛ dɛsɛ o de la. Ko hadamaden ye kana gɛlɛn ye a mari ye dɛ. N'a ko hadamaden a kan bɛ hadamaden caman de ma, hadamaden caman ye kana gɛlɛn de dɛ. وإنه على ذلك لشهيد. Wa hadamaden yɛrɛ ye a yɛrɛ ye seereba ye o kan dɛ, a yɛrɛ b'a ka kana gɛlɛya dɔn fana koyi. Hadamaden a yɛrɛ b'a ka kana gɛlɛya dɔn. وإنه لحب الخير لشديد. Hadamaden awa hɛrɛ kanuba gɛlɛn dɔ dɛ, a bɛ hɛrɛ fɛ. Nafolo ka di hadamaden ye dɛ. A b'a hali nafolo fisaya ala ye. Nafolo n'a fɔra nafolo bɛ sɔrɔ nin ko in na a banna. A haramuyalen don dɛ, a tɛ bɛn dɛ. Hali n'a haramuyalen don, n'an y'a sɔrɔ a bɛ ɲɛnabɔ, a tɛ ɲɛnabɔ dɛ, a bɛ fɛrɛkɛ ka taa fɛ. Nafolo k'a ɲini haramu na k'a dun haramu na o ka jugu a bɛɛ ye. K'a ɲini ni haramu ye k'a dun ni halala ye a tɛ minɛ. K'a ɲini ni halala ye k'a dun ni haramu ye a tɛ minɛ. Nafolo ɲininan bɛ kisi k'a ɲini ni halala la k'a dun ni halala ye, nin dɔrɔn de bɛ kisi. Nafolo ɲininba gurupu 4 dɔ, 3 bɛ taa tasuma na, kelen de bɛ kisi. A ɲini halala la, a don halala la. Ka tubi cogo di? N ko tubi yɛrɛ n'i a bɔ i bolo, i b'a d'a tigi ma, o de ye tubi ye. E bɛ s'o ma tugun wa? Nafolo sɔrɔlen kɔ, karisa ne de kun ye détourné, yafa ma koyi, n ye détourné ni miliyɔn 10 de ye k'o kɛ n ka manankun ye. Mais sisan komi n yɛrɛ ye dɔ sɔrɔ, i ka miliyɔn 10 filɛ dɛ, i bɛ sɔn? Ni dun tubira k'a to i bolo, e tubira de, o tɛ tubi dɛ. N'i y'a mɛn tubi, i ye min tiɲɛ i b'o de lasegin fɔlɔ. O la i bɛ sɔrɔ ka yafa deli ala bolo, ka yafa deli a tigi bolo. Nka nafolotigiw tɛ sɔn o ma dɛ. N'a y'i tromper ni miliyɔn 1 ye k'o k'a ka manankun ye, hali n'a kɛra miliyari 1 miliyari tigi de, a tɛ hinɛ la tugun. Sabu kɛlɛ de y'a ne fara k'a fɔ a ka segin i kɔrɔ ka na sigi i kɔrɔ ka jɔnnikala fɔ, yafa ma tiɲɛ na a donna ne de kun y'i janfa. T'a kɛ o, o bi sa o ta n'o ta ɲɛ dɛ. Waaleykum salaam. An y'o fɔ a tɛ minɛ o. I ye misiri kɔni jɔ mun bɛ sala la olu bɛ baraji sɔrɔ, nka e kɔni sen t'a la, a baraji sen t'a la. N'i y'a jɔ ni haramu kɔni ye, misiri salilaw kɔni ka baraji b'u ye, nka e kɔni foyi tɛ y'a la. Sabu ala ko ale tɛ nɔgɔlen minɛ, ala ye masa seniman de ye, i bɛ seniman de di ala ma. Nka n'i ye nɔgɔlen di ala ma, ala t'o minɛ dɛ. Nka a tɛ se misiri in cili la wa? Ka ci fana, misiri tɛ ci dɛ. Misiri jɔra ala kama, a dira silamɛw ma, o bɛ sala la, a banna. Olu ka sali baraji o b'u ye. Nka e de kana nata k'i bɛ baraji sɔrɔ k'i ye misiri jɔ, i ma misiri jɔ. Jɔra ni min ye o man sɛnɛ. Hali n'olu y'o dɔn, hali n'u y'o dɔn, n'i y'a jɔ kɔnɔ olu bɛ sala la. Aw kana a kana n'a f'u ye de k'a fɔ ayiwa aw mun ko dulɔ haramuyalen don, dulɔ wari de filɛ nin ye dɛ, an ma se k'a ka misiri jɔ, n'a b'a jɔ n'a b'a fɔ an tɛ se o ma. N'a yɛrɛ y'o fɔ. N'a yɛrɛ y'o fɔ a bɛ ban. Nka hali n'a kelen y'a jɔ, a ye wari sɔrɔ cogo min na aw t'o dɔn, a b'a ta bɛ dulɔ feere la kɔni. A bɛ se ka wari in sɔrɔ cogo wɛrɛ la min tɛ dulɔ ye o. N'a sɔrɔ a bɛ bɔ. Sɛgɛsɛgɛli t'aw ma yɛrɛ. N'a kɔni dulɔ feerela nana a ka misiri jɔ a ye k'a ban, a bɛ sala kɔnɔ a banna. Nka n'a sɔrɔ a y'a bɔ dulɔ wari in de la, baraji t'ale a pɛrɛdi la, mɛ fɛn t'aw kasali la. Nka n'a y'a jɛya aw ye sa, Kabini ko n fɔlɔ ayiwa dulɔ wari dɔn dɛ aa n b'a fɔ an tɛ sɔn ma sigariti wari dɔn dɛ aa i b'a fɔ an tɛ sɔn ma nka n'a m'o fɔ maa nana wari a y'a wari d'aw ma ni sira min ye o ye wari ko jɛlen de ye o aw y'a sɔrɔ ni sɔnni sira de o dun dagalen don nka a tɔ sɛgɛsɛgɛli o t'aw ma i y'a sɔrɔ mun na ayi a b'a minɛ n'a y'a minɛ a b'a ka baara kɛ a banna nka n'a sɔrɔ ale kɔni ye haramu de d'aw ma ale tɛ foyi sɔrɔ. afala ya'lamu. Ala ko yala hadamaden t'a dɔn wa. idha bu'thira ma fil qubur. Tuma min na ni fɛn kununna min bɛ kaburu kɔnɔ. wa hussila ma fi sudur. Ni fɛn lakafola min bɛ disiw la disi kɔnɔ fɛn aa lahara don na bɛɛ bɛ bila kɛnɛ kan ah fɛn caman dogolen bɛ disiw kɔnɔ bi maa t'o dɔn dɛ nka lahara don na a bɛ bila lɛfɛ kan k'a bɛ bila kɛnɛ kan jama dɔ bɛ ka ala ko baara kɛ ja ala ko t'a kɔnɔ a bɛ ka kɛ ni hakilila wɛrɛ de ye ah i bɛ ka kɛ ni tɔgɔ ɲini de ye wa i bɛ ka kɛ ni yɛrɛ yɛrɛ de ye wa i bɛ ka kɛ o k'e tanu de wa lahara don na nin bɛɛ bila kɛnɛ kan. Inna rabbahum bihim yawma'idhin lakhabir. N k'a dɔn o mari i ye dugulen masa ye n'u ye o don na dɛ ala tun b'i dɔn i y'a kɛ ni kun min ye ala b'o dɔn wa a b'o de bila kɛnɛ kan i ye nin min kɛ a kɛra nin de kosɔn wa i ka sara ye nin de n'i y'a kɛ ni tɔgɔ ɲini ye i ye tɔgɔ sɔrɔ a banna fɛn t'i ye yan i y'a kɛ ni min ye dɛ a banna.